chérie. Nous na yɛrɛ kɛra cogo di bi? Wala usara. Maliko a bɛ ka ɲɛnabɔ dɔɔni dɔɔni. A usara yɛrɛ de. Soye ala iya baga ya buda kele anega horom so flesa kori kotila madame Jara ka circulation bloqué Jara numono si ay no defo depuis Jara e ta ka do duin ngona ya wallahi kara lafiya duin be sumana e ala Jara ka circulation bloqué Jara ka ala madame Jara itaiga komye wallahi ala kana foi kila komi munte bedodo mo me fara ka do njatigi muso ka so mo me na fori pliga fola no de foni mama ko ka nyete dei ka onye flabe chidu ngona ya wallahi komi mperesele no ne be sira nyini doni folo kele bitani sigide be koyi mi ke memne igo ge passer awai dem so agara fomare asenga na kanto wallahi ni muso moro ko le yoro ati do dala ni che kuma flana furuga farega ko be galoe alaje Jelmso. Ennere lo ta. Enite ko te ne beta folo no de fo beni dagando ne be sira ni kambe Jelmso. Ite me iga ke passer ala wallahi mauti kele deunti kele ayi do fa ni udabu katike do be sanga dotu ala kana foigila ala ki somba ke alai no de fo wallahi ni Jara kumeta muso flana ala mona kumedo Jara kumedo fientiri de fe o mo wajane bare bi ke sanfege aga garande ya ga petit de ye sanfe Jara de ke circulation bloqué Jara aweka ne beta awo ne beta kamu fo ala ne beta ogo jeli Hajili. Wa. Jelmso ne abigo nyo flomanji. Am adabe mu wa be nyenye.